أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمادين شريف لا تي في لا جبغو مالكونا مالكو كان فولي ني ولي نيماندو ويي اوديتي او منو سوليرو شريف لا تي في لا واتي بلا جلينا بي اغا واجولي كنه امي نياما كورو مساترنا انكرامو الاج شيغي مامادو konate faida murike ladala sanwosa alebe wajuli kene belebele sigi kasani ashura shwe o hukum konnala nyinanta o bara bela jelenkera jinkalo samba fla ani muganu woro konnala nyamakoro masaterenka wajuli kene ka anga maba chama tume ani anga karamogo ba chama bara nunu nunduna ni quartier nyamaw no lugo folikan femi sorolola anga je anga nyamado fe communisisi kono ya kunate daraja do di communisisi ma aywa quartier ta ani kele abe communisisi kono namu ka dine nyamo be fra nyon ka dine nyamo be mali dine nyamo be ka aidara ka nyamo e namu anga ta sigi yoro jambula ka ne girum gani namu ka ko kuma nyamo wadema ka kene bismillah aidara na le ko fe tukuni ka tla ka aidara bismillah ne sera maso a do journée ka téléphone ma se ka fa abe sone ko to be fe benega o ne wole franciga o ne wole alima interga mun me alima o le wole ko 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 karamo ko ko ne ko mo ko na te do ngokuma ngo ko chenyera la ko ko na te nyimi me ko na ko na te so ne sababu Allah jo sene ma ko na te sababu bayi sude ne lo tourna ni wala ka ni santan ne yele ko na te ga réseau va TikTok va réseau ça fait trop ne ka téléphone ma jo ne ko na te ne se ne dien fa be fe vraiment ba fo ko sebe wa fo to na kuma kuntala ti janya ame shum na no ashura ni shu nga giri ko sebe o ko fe antara seli folila qur'an diranima nyama ko to la wallahi akera kambo ko qur'an di ko ga dinema ko na te ka salamu alhaji kambo wallahi vraiment an fu ko sebe o temelen ko fe ka boy an karamo elaji shegi mamadu konate faida murike ay blasrali belebele ke kenaka femi sorola aka blasrali ka nununa anga je an olu shiri anyon fe aywa wala sa ambado an sinjine ko fe ni allah taala to barkamay nam anan solile ko alakira ka sallallahu alaihi wasallam an se sababu dogolenje ay o de silamaya ka sanyelema ani angalla da sanyelema o de anser mate na bi fa kaloma ko jomine kalo wallahi aywa sanyelema do o e kalo bi joddo mina me kalo re jole ko atletana ala yi kabako do de ke ola a nyogo do jabi suka do wallahi mauli o de ansia mate ulamba nyina ala fe shuina bunya kama ay kire mununga do jabi anaye manyima mununga do jabi balle anaye toro wuli kabo aka jo mununka jon temenuna shuina bunya kama toro mimbi anka ani deho mi manga jamana ka ani islame jamana be aisi be ala ka toro wuli amin ya rabbi wade ambin na bakaw fo bagan jimi kabo bango wallahi ayan soraya jaranye ko sebe wallahi konate kara bakari konate aywa kabo senegali nam o an soraya gatala
ka fara mɔgɔ caman kan minnu bɔra dugu wɛrɛw la ani minnu yɛrɛ bi yan Allahu akbar nin kɛnɛ in bi sɛgɛrɛ dogo jaabi yɔrɔ de don wallahi ka adamaden ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ i kan n'i y'o yɔrɔ dɔn jagari ti to kɔfɛ o la ayi heba shude kelen monsieur le maire i ka ci sera wallahi sira wa i y'a fɔ cogo min na dɛ an bɛna fɔ ala ye ten wa a bɛ minɛ ten heba shude kelen ala ka hɛrɛ k'an ye amin an ka jamana ala k'a basigi amin ka yafa ɲini mɔgɔw fɛ o bagan faamaw ye an bonya de sinon kɛnɛ in kuma an ka ni sigili ye Allahu akbar cogo di parce que n'aw b'a fɛ ka dilanli kɛ fɔ a ka ɲɔgɔn kumakana bato di i ka t'a la a d'a ma kelen a kɛra faso ye o a kɛra du ye o a kɛra baarakɛyɔrɔ dɔ ye o a ti ɲɛ fiyewu fɔ a ka bɛn kelen kan n'a ye sariya min ta fɔ a k'o labato a kɛra jamana ye o a kɛra du ye o ni ɲɔgɔn samasan bɔra fɛn o fɛn na an t'aw sago sɔrɔ o la Allahu akbar heba shude kelen u y'a ɲini an fɛ an ka baara in jɔ 0 heure komi o y'a sɔrɔ annonce kɛra ka ban wallahi n'o tɛ min kun ka ɲi o kun ye a joli ye wallahi kɛnɛjɛlan ka kɔni nka a ma tiɲɛ fana ayi a ma tiɲɛ sabula olu yɛrɛ mago bɛ jamana jɔli la ka se yɔrɔ dɔ la olu kumakan ti se wallahi anw minnu bɛ se ka mɔgɔ 5 ni 6 fara ɲɔgɔn kan anw ka kuma dɔw man ka datugu fana Allahu akbar Konate ayiwa ne ma f'i ye n ko Bakari bɔra Senegali wallahi a kɛra ten ni min fɔra yan o tɛ t'o fɔ ye wallahi a ma wuli Jimi ma bɔ Baninga wa a kɛra ɔ ni min fɔra yan o tɛ t'o fɔ ye siga t'a la Sikasokaw bi ten kumana o y'an bonya an yɛrɛ k'aw bonya wallahi Ala ka jamana in jɔ na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمين تغنيني الله تعالى في كبو شيطان تورما يا ربي على كدوانا نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم بوري أمي سينزيني الله تعالى تغبرك ماي على كبرك دوانا جماننا على كبرك دوانا ولا نعم ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله نمبري أمي كيشيني نمي الله تعالى في على كجيدي محمدوكا مي عبد الله دي يا ربي على كان نفنكيرا حرماي آمين يا ربي بركينا كاو أمبوفو والله هناك وكدم سير أما علي جاتنا كجماعة كواسيرا والله نعم سمي يوم عاشوراء لأن الله أكرم فيه جماعة من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام أقوى before عاشوراء ما كو عاشوراء عاشوراء كوري كو كليتانا ube 10e tana kwa afora ko عاشوراء arabu sharia la ani silamɛ sira kan ko ka da ka ala ye bonya caman kɛ a ka nabi ɲumanw ye ka kɛɲɛ ni asura ye jagariya ma bonya bi dɛ silamɛya nana sɔrɔ anw bɛ nin dɔn anw kun bɛ nin kan o de la n'a fɔra ko ka laada bɛɛ bila laada bɛɛ bɛ se ka bila wa ka woro 3 san ka taa muso nɔfɛ laada tɛ de n'o tɛ silamɛya ko nin dɛ kuranɛ mun bɛ bɛn woro tɔgɔ t'a la nka anw bɛ waso ni halalaya ye ko woro 3 nana o tɛ laada ye fɔlɔ a tun bɛ fɔ bi de ma ko kɔrɔfurali c'est-à-dire silamɛya nana sɔrɔ dilanli bi anw fɛ yan bon ni silamɛya nana k'o bi tiɲɛni kɛ dɔrɔn a dɔn ko silamɛya tɛ jɔnni y'a f'i ye ko sinji juru bɛ labisu la ala tɛ de o tɛ silamɛya sira ye wa bon o silamɛya sira nana sɔrɔ sinji bi tugu anw fɛ yan
i ba bɔra yɔrɔ min Ashura i donya fɛ i bɛ baliye ta i bɛ t'u ka yɔrɔ fura n'o kɛra i bɛ se ka mobili clé ta i b'a fɔ n'aw nin di n t'a d'aw ma kumana i ye min fɔ u b'o d'i ma o de ye Ashura ye an ka cɛkɔrɔba dɔw tɛmɛna a tun bɛ fɔ ko karisa ti ko ni jɔ minɛ ni jɔ minɛ tɛ karisa ɲɛ ti ko ni jɔ minɛ ni jɔ minɛ tɛ o kumana k'a f'i ye k'a bonyana kafiriya la bamananya na anw fɛ yan ka sɔrɔ silamɛya tɛ ɔ silamɛya nana sɔrɔ an m'an da in kan o ye dɔ fara cɛsiri kan sini e k'i jija ka torojala ɲini toro ladɔn quoi toro ladɔn ani si ladɔn ani nɔnsi jala yɔrɔ nɔnsi bɛ yɛlɛma o n'i ye finijɛ don nɔnsi bɛ jɛma ta n'i ye fanibilenma don a couleur bɛ bilen n'i ye fanifinma don a couleur bɛ fin e ka nin fɛn saba fara ɲɔgɔn kan ta e bɛ gɛrɛ mɔgɔ dɔ la u b'a fɔ sora dɔ ma ko toro sora wa tini wa zeytuni wa turu sinina wa hazal baladil amin e k'o sora sɛbɛ siɲɛ saba ka ni nin fɛn in n'a ka di i b'a tobi n'a ka di i b'u furuki ni ɲɔgɔn ye a furukitɔ i bɛ nasi in k'a la sini dɛ jagare k'i ko n'a ye siɲɛ saba ni muso don siɲɛ naani i bɛ yɛlɛma yɛlɛmaden n'i bɛ nɛgɛsonin kan kalo damadɔ i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ motonin kan kalo damadɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ mobilinin kan n'i kɛra muso gana ye tile damadɔ kalo damadɔ i b'i yɛrɛ y'i cɛ ka so nɔnsi bɛ yɛlɛma cogo min na i bɛ yɛlɛma ten nin bɛɛ bɛ jɔ minɛ na an bɛ se k'a bila an t'a bila na Ala ye Adama sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn n'o ye an fa Adama ye Ashura yi la na warafa Idrisa yawma Ashura a ye Seydina Idrisa fana kɔrɔta Ashura yi la warafa anahu makanan aliyan Ala yɛrɛ ko ten ko ne ye Idrisa kɔrɔta yɔrɔ la yɔrɔ min kɔrɔtalen don u bɛ nin aya in de sɛbɛn Jakari siɲɛ 70 kulu sanfɛ yiri n'i y'a kari ka ban kana to a ka bi duguma bilen i b'a kari ka bɔ kulu sanfɛ n'i y'a datɔ ye sa fɔ n'i bɛna da daga kɔnɔ e ka aya in k'a kan k'a tobi n'i b'i ko i b'i yɛlɛ fɛn dɔ sanfɛ a fɔ Ala i ye Idrisa kɔrɔta cogo min kɔrɔta di ne ma ten n'i bɛ étage sanfɛ a ko o sanfɛ ni étage tɛ yen i jɔ fɛn dɔ sanfɛ i k'a ko fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye dɛ yarabi Ala m'an kɔrɔta na واستوت سفينة نوح على جود يوم عاشوراء Nuhu ka bato o sabatira Jabadul Juudi kan Ashura yi la arabuw b'a fɔ an ka nin diɲɛ ma ko a duniya jadid diɲɛ kura diɲɛ kun banna fɔlɔ a banna fɔlɔ cogo di Ala muɲunen don nka a ma ɲinɛ dɛ Ala ye maa o maa bonya kana dɔgɔya
ala kun ye nuhu boɲɛ fo ala ko a ma ko nuhu bato dɔ dilan n'o ye kurun ye mina fɛn bɛɛ halaki k'a tɔ to fɛn bɛɛ cɛ n'a muso olu bi kɛ si ye u bi don kurun kɔnɔ nuhu ye kurun dilan kafiru nana nuhu sabote ko ala ko ti cɛ ye k'a ko ala ko ka kurun dilan ko kurun dilanlen filɛ ko ala ma kuma ni nuhu ye u ye kuma ci k'a caya u ma da u ma dɛ u taara nuhu ka kurun kɔnɔna kɛ banakɔtaga kɛyɔrɔ ye u ye kurun fa banakɔtaga la hali sigiyɔrɔ ti sɔrɔ bilen ka sɔrɔ ka nuhu wele ka wo ci a la e ko ala ko ka kurun dilan e ye kurun dilan filɛ ka kurun fa banakɔtaga la e ka ala yɛrɛ ɲana a sera ka mun kɛ nuhu ko ala ma ko faama i tulo b'a la dɛ ala ko n tulo b'a la ko nka n bɛna n bɛna ala ye mun kɛ ala ye bana sidɔnbali dɔ bila nuhu ka mɔgɔw la bana in ye ŋɛɲɛ de ye i n'a fɔ korosa yɔrɔ n'o b'i la i tɛ taa i buranna na o i tɛ se ka sigi yɔrɔ kelen dɛ ala y'o ŋɛɲɛ ɲɔgɔnna bila nuhu ka mɔgɔw la dɔ nana ko a bɛna banakɔtaga kɛ o ka ŋɛɲɛ wulila o y'a kurutu k'i to ŋɛɲɛ san na jagari o bɛna kurun fa banakɔtaga cɛ la o wulila k'i jɔ yɔrɔ min o ka bana kɛnɛyara o taara fɔ a limana dama ye a balimaw yɔrɔ ne mana hɛrɛ min sɔrɔ maa tɛ min kalama ne bɛ n den ka taa n ko burula n ko cɛ n ko fɛn dɔ bɛ yan dɛ o fana bɛ vieux bilen kɔrɔ a cɛ ko fɛn dɔ bɛ yan dɛ o bɛ kan mo kɔrɔ a ko an ka n den ka taa nuhu ka mɔgɔw y'o dɛ o cogo la ni min taara se kurunfabon ma o b'i plonge ka jigin n'o wulila k'i jɔ o ka bana bɛ kɛnɛya a tɔ kɛra sa fo faamaw yɛrɛ nana kurun garde sa ni se t'i ye i t'a sɔrɔ u ye kurun kɔnɔ ko ka tila k'a ji kɛ buto kɔnɔ ko an ka ni bana nana tuguni k'a ji maralen b'an bolo ala ti kɛlɛ dɛ o tuma fɛn bɛɛ cɛ n'a muso donna kurun kɔnɔ o y'a sɔrɔ nuhu n'a taara wajuli kɛ yɔrɔw la a muso bɛ yaala nɔfɛ n'a sigila yɔrɔ min na ka wajuli kɛ muso b'a fɔ nuhu bɔra yan wa ala ye ne tɔɔrɔ koyi ne cɛ de don nin gɛn bɛ ka ne tɔɔrɔ ka se degré min na a sera o fɛ yan tuguni nuhu muso tun b'a lagosi de nuhu ko tufana ji min bi bɔ ka diɲɛ halaki k'a ji bi bɔ gadigɛ de la dalakɔrɔbɔli kosɔn nuhu muso taara manani fa ji la k'o bila gadigɛ la ka wo sɔgɔ o la ji woyora ka bɔ gabugu da fɛ a ye nuhu kɔri ko ko i ye ji min fɔ ko tɛrɛ nin da daminɛ ne ye nuhu ko o do dɛrɛ o kɛra tufana ji diɲɛ fɛn bɛɛ cɛ n'a muso donna kurun la jɛ si ti ɲɛ fo a ka bɛn kan dɔ kan n'aw bɛnn'o kan kan hali ni kun bɛ ci kan'a bɔrɔtɔ du bɛ ten jamana bɛ ten n'aw bɛnna min kan a ye t'o kan mɔgɔ kan'a bɔrɔtɔ
Ah, Morgan hakili. n'o kɛra ko o ko ye ala b'o sutara o kan Skatala. Mate. Nuhu k'u ma Ah. ayiwa fɛn bɛɛ cɛ n'a muso bɛ kurun kɔnɔ Ten. cɛ ni musoya ti kɛ yan dɛ Ai. Aiwa. Keren. ni cɛ ni musoya kɛra yan ni denw sɔrɔla Ah. kurun bi dɔgɔya koyi Skatala. o tuma a ye muɲu sani ala k'an ɲɛla filɛ Sige. cɛ ni musoya ti yan Allahu akbar. Ko dun dabla mandi de. Baisude. Aiwa. a ko tuguni Aha. ɲɔgɔn lebu ti yan Sige. O mai. namimaya ti yan Allahu akbar. ɲɔgɔn malo ti yan Ten. Bal. a y'a sariyaw dadadara ɲɔgɔn kan Ayiwa. mɛ an mago tɛ se o bɛɛ ma Wallahi. Kunate e b'a ɲɛdɔn. Aiwa. wulu Ɔhɔ. Olu. maaba sɔsɔ ma ɲi dɛ Ayi o man kan. k'i dasago fɔ maabaw ma ko fɛn t'a la bi Ten. nkalon don Allahu akbar. E Baisude. A dama kelen kelen. E b'a ɲɛdɔn. yiri furabulu bɛ bi ji la don min a ti toli o don Ayi o tɛ kɛ. Kunate. a ye maa o maa ye maaba lakari la a y'u bɛɛ laban lajɛ Allahu akbar. E Morgan ko o dɔn. ti lahara kɔnɔ Wallahi. Mawuli. hali dulɔso ɲɛmɔgɔ Ten. kan'a dɔgɔya Ayi. Hɛ. jamatigi dɔ don Wallahi. A ka maaw bɛ yen o. Ayiwa. nuhu kumana Ten. wulu y'a sɔsɔ Wallahi. Wulu kelen kelen. wulu y'i kun jigɛ ka wulumuso lajɛ a kɛrɛfɛ Ah. Ɔhɔ. wulu ma se ka kari koyi A tɛ kari ko ye. N k'a ma nɔgɔ. Ayiwa. Kelen kelen. jakuma bɛ se filɛli la danfɛn tɛ se o ɲɔgɔn na Wallahi. N k'a bi muɲu ka sigi de. Kunate. jakuma y'i kun jigɛ Ɔhɔ. ka wulu lajɛ Ten. jakuma y'i dɛn ka taa fɔ nuhu ye Allahu akbar. ko a bɛ komi wulu b'a fɛ k'a tɔ cɛ A bɛ fɛ k'i débrouiller ko ye. Kunate. Wa a b'a kɛ dɛ. nuhu nana nuhu ko wulu ma ko a kɛra cogo di Ten. ko nuhu ko n t'a kɛ tuguni Balle. a ko bɔn n b'i to yen Wallahi. Kɛnɛ kan. filanan na tuguni Nam. wulu ma se k'a yɛrɛ minɛ Ten. Wulu. Ayiwa. o jakuma kelen taara fɔ nuhu ye ko wulu ma kari ko ye k'a y'a daminɛ tuguni Baisude. Ayiwa. daga ma ɲi dɛ O man ɲi. Kunate. nuhu ye wulu daga Wallahi. komi i ye ne sɔsɔ nin ko in kama Ten. n y'a ɲini ala fɛ n'i y'a daminɛ Aha. a kana dabila fiyewu Nam. ni bere tɛ Sige. O berlama mandi dɛ. Kunate. wa n'aw dogora cogo o cogo Nam. ala k'aw da fiɲɛ kan Allahu akbar. Baisude. Morgan ko dɔn. Kelen kelen. Ayiwa. o ti wulu ye Ɔhɔ. ni wuluw sera ɲɔgɔn ma Nam. u bɔ man di ɲɔgɔn na ten koyi A kuma ka ca dɛ. Ayiwa. Kelen kelen. fo ɲɛ caman ka k'a seere ye Siga t'a la. o dama tɛ dɛ Nam. bere b'u bɔ ɲɔgɔn na de Wallahi wa sigida maaw tɛ sunɔgɔ u bolo dɛ. Ayiwa. Kelen kelen. maaba sɔsɔ de b'a kɛ Siga t'a la. a ye hakili to a ka maabaw la Wallahi. Ma hakili to a la. wulu fana ko jakuma Ten. e sɔnna ka ne lebu Aha. wa n fana y'a ɲini ala fɛ n'i ye nin daminɛ i kana dogo fiyewu Allah. Kunate. Kelen kelen. ni jakumakɛ mago bɛ jakumamuso la Nam. a wayi n'a y'o ye a ka ca dɛ A kulo dɔw fanga ka girin dɛ. Kunate. wa kuma in kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye Aha. i janto maa lebula la Wallahi. mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw lebu ɲini k'a da kɛnɛ kan Balle. o ti lahara kɔnɔ fiyewu Sige. Baisude. A dama kelen kelen. Tɛmɛ ɲɛmisɛn na kɔni. a bɛ faamu wa Kojugu. anw farafinw de bɛ bɔ ni ɲɔgɔn ye kɛ Siga t'a la. n'o tɛ a ka gɛlɛn tubabu minnu ye réseau dilan Aha. tubabu minnu y'a dilan Ten. i t'o tubabuw ye ka ɲɔgɔn da lɛfɛ kɔnɔ Ayi o kuma t'a la. Baara bɛ yen. Kunate. Wallahi. nin ye farafinya fanga ban yɔrɔba dɔ de ye Wallahi. Sige. Baisude. Ko bɛ yan bi dɛ. Ɔhɔn. hali ni jamana sadiri hali ni i bɛ baara kɛ tubabu fɛ yen Ten. ni tubabukɛ ye kokolo kɛ Balle. n'i taara fɔ sɛfu ye Nam. a tɛ kuma ale fɛ i ɲɛna Ayi. a b'a fɔ ko on verra ça Wallahi. O a bamanankan. bɛ farafinkɛ labɔ fɔlɔ Ɔhɔ. o tubabu dama bɛ ɲɔgɔn faamu Ten. sutara la Wallahi. Kunate. Ayiwa. Nino.
nka anw da fo ni sugu ma fa dɛ wallahi a ka gɛlɛn anw ka yɛlɛ siga t'a la konate ala ka hakili ɲuman d'an ma amin ya rabbi o nun ka kurun o sabatira jabadelu dudu kolo kan asura donya na وفي الحديث من صام يوم عاشوراء أعطى ثواب 10,000 ملك koni mɔgɔ min ye asura su ko ala bɛ melike wata ala b'o ka baraji d'i ma ɲɛ bɛ arabu dɔw la u b'a la k'a fɔ ko asura su ni ko haramu don anw ma fɛn min faamu diinɛ ko la a b'anw kɔnɔ de ko diinɛ ko bi arabula de ayi diinɛ min b'anw fɛ yan a ti arabuw fɛ fantanya min bi anw na n'i ye bi balo sɔrɔ sini ta tɛ yen ka tila ka ala fo k'a barikada o kan walahi n'a ɲɔgɔn fantanya ye arabu sɔrɔ a ka gɛlɛn ko ala bato ko asura suni ko a ti bɛn wajibi tɛ nka n'i y'a su a tile kelen ala bɛ meleke 10,000 ka baraji d'i ma hali ni m'o baraji fana sɔrɔ a bɛ ɲɛ e yɛrɛ ma koyi dɔgɔtɔrɔw t'a fɔ k'i ka régime kɛ de régime tɛmɛ bɛ sun kan wa kuma hali ni baraji t'a la i farikolo bɛ kɛnɛya surtout baraji b'a la a y'a su basi foyi t'a la na ومن قرأ قل هو الله أحد 1000 مرات يوم عاشوراء ko ni mɔgɔ min ye kulowalaw kala siɲɛ 1000 asura yi la nka a sartu i b'i jija ka yɔrɔ fɛrɛlennin dɔ ɲini mɔgɔ ci ye yɔrɔ min n'i b'a fɛ k'a dogo jaabi kɛ automatique ni ko n ko dɔrɔn ala ka sɔrɔ i b'a kɛ yɔrɔ la mɔgɔ ci ye yɔrɔ min na i bɛ kulowalaw kala siɲɛ 1000 na نظر الله إليه بعين رحمته وكتب من الصديقين ala b'i filɛ n'a ka hinɛ ɲɛ ye o yɔrɔ bɛɛ ala b'i tɔgɔ effacer k'a sɛbɛn diplôme tigi dɔw bɛ yen ko sidikina ala b'i tɔgɔ fara olu kan jagare o y'i tilalen pewu a bɛ faamu wa na اتخذ الله إبراهيم خليلا يوم عاشوراء ala ye Sedna Ibrahim ka teri Ashura yi la ye Ibrahim dɔkɔni jagari ma dama dɔ bɛ yen n'i b'olu kɛlɛ i b'u sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ marifa nacogo jumɛn b'u bolo n'i y'a sɔrɔ ni min labɛnnen don ni marifa da 2 ye ka n'o kɛlɛ i y'o dɔn wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ala ko wa tilka hujjatuna o tilka o de ye hasbunallahu ye n'i ye tilika hindu bɔ a bɛ bɛn 450 ma hasbunallahu de bɛ bɛn o ma Sedna Ibrahim tun b'o kan Namuruzu ko a bɛ Ibrahim faga a ye hasbunallahu fɔ o y'a ta ka bila tasuma na tasuma kɛra jisuma ye c'est-à-dire a sumayara tasuma m'a jeni mais Namuruzu labana cogo di mɔgɔ min ko a bɛ ala faga ala ko Ibrahim ma ne de ye bonya nin de y'i dɔgɔya Ibrahim ni ne ala y'a faga ko se bɛ ne ka sɔrɔ ma malo k'a ta cɛ o ti ne yɛrɛ ala wasa a to ma n bɛna laban cogo dɔ la a ɲɔgɔnna maaba dɔgɔyalaw k'a lajɛ
he bashude adama kelen mo bigi lamay aywa ala ko mina kele bi ada fil makhluqat sigatala munati dave beka dave la foulée sige mino deke ka kele wallahi mais muna o kera ka kele parce que ibrahim ko mi hasbunallahu dik sige he bashude dama gara yiri la bide aywa lengre ala ye afo qur'ana na nam allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء وننا فو كراك جماعي كورابو لبنا كوبنا فا مرفتي أو بولو abseka sulan mi bereti wa kacha katima uka kira kwa ka sahaba uma kwa ya foko hasbunallahu wa ni'mal wakil kira ka sahaba be afo o bora o yoro la fu se yoro la ala yere ko qur'ana na ko lam yamsasuhum su'un ko foy mawsoro amawli nino ate idija menjija koy sheikh menani ani biduru kama nani biduru ni maseka ke dongodo kunyogon kono ake shekile balli ni masiko ke idija ikake kalo kono shekile kemenani ani biduru nga maoma dumenaka eti maluka sabe wallahi maoma e feret ke kama bebi chiki sige he bashude wallahi epi uti jigini femba ede feni dobisi ku lakarti Allahu akbar tokoni konati aywa ibrahim nana fonna muruzuye wa sura e mako faranyonga ko ka ala faka ka ala fa jagari kafiru temenane wallahi aka sura su nana faye ko nanye ala yinfaka ibi mundama balli ako naye ala faka nimi nga bara bonyana mi joyoro bado doma wallahi bashude anyefo suna kadida ala bi kafiri negade wallahi kunate ko ibrahim ma kuika ala sara Allahu akbar bashude anyefo kelengere kuita la je ka tuwano fesa wallahi mawli ibrahim ya kunshuli ala ko ibrahim ma ko afaye ko ni ala bna kele ni danve beka la foulée soso soso kelengele obo fa chogodi bashude aya soro fi falande vandlonté sigatala jonde bnu jo make kuna o ba fifa ka fifa ala yake dam soso ni don nana dron o donna senna ibre en namruzu nuna balle atusura yoro mena o tari da ku zemena sigey o taroti ele aywa soso mayne wallahi amay abenkiu bashude ala yin namruzu blaka yere goshi folo aywa damne naw ni soso tara kere ina na yo goshi abta kere do ina bo goshi balle namruzu ya yere goshi folo foka nyebe funu après ako jowma ko ay fifala blada ka brita Allahu akbar bere kuna mngola kunati kelengere ay mabala goshi da wallahi akadabla ko ba ko koy wallahi kunati fama tito jama tigi tito balli wani ni malita ti je yoro wala la koy ay okumatala nati ay na murzu la banjogo la je wallahi nati jashilinya dai ire ka jonki goshi wallahi imasagala mangodi nati mi me kini fe akwa betise kuma na ble ebine nyela je ni aketa doro iba da yenguna mi ya ve ibin mo ve nyela je ni aketa doro iba da yenguna wallahi ona ngolola bayjude aywa jonye daga to ingoshi kitabu dogo kon namruzu sigle joli
ko joli woyora kana dala de ka sɔrɔ ni ma bɔ fɔlɔ min bɛ côté kelen na soso taara o y'a tɔɔrɔ a y'i pɛrɛ ko a kɛra cogo di a kɛra cogo di o y'i ja ka bere da kunna Namuruzu kunkolo ye ɲɔgɔn minɛ ayiwa a ye hasbunallahu ta wallahi ma ta dɛ ate sini ala ye kabako caman kɛ kɛra su in na ti wajule su in na ye ala ye kabako minnu kɛ k'olu jira ka jira i la ko dugawu jaabi su don wallahi an yɛrɛ ka sɔrɔ ka taa sigi ka dugawu kɛ a ye minnu ta jaabi kunu a k'an ta o jaabi ci su in na ye o ɲɛfɔli de bayisude morikɛ ni kɔnɔna jɛlenya kelen kelen e b'a ɲɛ dɔn ayiwa sanji fɔlɔ min jigira dugukolo kan a kɛra asura ye de lawul mahfuzu wala ala y'o da asura diɲɛ dara asura ye an fa adama dara asura diɲɛ bi wuli asura lahara jɔ dɔ bi kɛ asura ye juma dɔ la Allahu akbar Konate diɲɛ wuli ko in sa o de ma nɔgɔ ayiwa Musa ye Firawuna mago sa wallahi a kɛra asura bayisude dama kelen kelen an ka jamana jugu ya rabbi ala k'u mago sa amin ya rabbi ala ye sedi kira Musa ma asura in na ka Ayuba ka bana furakɛ a la sanji fɔlɔ min jigira dugukolo kan o jigira asura ala ye jugu caman halaki Namuruzu halakila la an ka jamana jugu ala k'u mago sa amin ya rabbi sini sini hasbunallahu sabara an bɛna don jamana ni jamanaden ɲuman bɛɛ sen na Allahu akbar i ko cogo di ma faamu dɛ Samara ayiwa ayi ni ala y'o latigɛ n'o kɛra wa o ye san balawu bannen de ye bayisude a walawala tɛ san suguru an bɛ yan bi i y'a sabara dɔn wa ayi n t'o dɔn dɛ a ɲɛfɔ sini ni ala sɔnna n'a fɔra ko hasbunallahu sabara 450 a sigiyɔrɔma 450 ayi n'o kɛra saya kɔnɔ ka ban fɔ n'i ma min fɔ ala ye o kɛnɛ kan bayisude wa sini an bɛ nin kɛ dɛ bayisude ayi sini wula fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ janbugu la a ma wuli jamana in faamaw b'u se la wallahi u b'a la dɛ jamanaden ɲumanw fana b'u se la ka t'a la kɛnɛ kan a ye bɛn an ka bɛn bayisude a ye tugu a ka ɲɛmɔgɔw la wallahi n'u ye min fɔ ni tiɲɛni sira tɛ a ye tugu o la wallahi ka ɲɛmɔgɔ labato o ye wajibi de ye kuranɛ de y'a fɔ seli ye farida ye cogo min na ɲɛmɔgɔ labato ye farida di ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum Allahu akbar a to dun ka dama kelen kelen e b'a ɲɛ dɔn wa i bɛ se Konate jamana in mɔgɔya de bɛ yan wallahi o bɛ yan ko to ɲɔgɔn dala de bɛ yan ma wuli nin kɛnɛ minnu bɛ sigila nin ye n'i ye nin kɛnɛ ye jamana wɛrɛ la maliyɛn dɔ taara sigi Allahu akbar hali maga nin kɛnɛ tɛ sigi su fɛ ayi o kuma t'a la bayisude ayiwa jɔn bɛna fɔ anw fɛ yan ko diinɛ tɛ yan a ka gɛlɛn dɛ a dun b'u da o ayiwa yarabi ala k'an laban ɲɛ amin i janto la n bɛ ɲɛ dɔw la hasbunallahu muruda 2 de don a bɛ tɔɔrɔ yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye ni jugu labɛnna ni muru ye a natɔ e nɔfɛ o bɛ bi a kan Allahu akbar i ko cogo di ayi a t'i sɔrɔ Allahu akbar 450 wallahi n y'o jɛ di aw ma a y'a dasi wallahi na وغفر الله لداود يوم عاشوراء ala yafara sedina dayidu ma dawuda ma ashura yi la yarabi ala ka yafa ma amin ya rabbi ورد الله على سليمان ملكه يوم عاشوراء ala ye masa solomana ka bolola nɛgɛ segin a ma ashura yi la a kun dilanna la ayiwa a kun dilara dɛ wallahi Konate e k'a ɲɛfɔ kelen kelen
bulla nege min kun b'a tɛgɛ la kitabu dɔ ko k'a kun bɛna ko a ye bulla nege in bɔ ka di a ka mɔgɔ dɔ ma ka don ji la jinɛ dɔ y'i yɛlɛma ka k'a ye ka na bulla nege bi min bolo ka n'o sigilen sɔrɔ ko n ka bulla nege di yan bulla nege do jinɛ tɛgɛ la Solomana ka jama bɛɛ taara nɔfɛ Allahu akbar Bayisu de o tɛ moriya ye ayiwa fɛn bi kɛ ten wa ayi dɔ b'i yɛrɛ tɛgɛ la o Solomana nana bulla negetigi in sɔrɔ ko n ka nɛgɛ bɛ min ko k'e kunkolo tiɲɛna wa siga t'a la Solomana m'a ka nɛgɛ minɛ ka taa wa ni masa Solomana gɛrɛla fɛn o fɛn na o b'a gɛn ka bɔ yen walahi gɛlɛyara dɛ a bolo bɛ taa da bulla nɛgɛ in ka yɔrɔ min a b'a sɔrɔ a wusura dɛ walahi Konate Ala y'o bulla nɛgɛ segin ka don Solomana tɛgɛ la a ka masaya tiɲɛnen ka masaya d'a ma o kɛra Ashura na وكشف الضر عن أيوب يوم عاشوراء Ayuba o kun ye banabaatɔ ye a ka bana kun ka gɛlɛn dɛ walahi Konate kitabu dɔw ko n'i kun ye Ayuba jɔyi ni tile cɛ k'i kun bɛ tile ye Ayuba galaka ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar k'a ye ayiwa kelen tumuw y'a farikolo dun walahi Konate Ayuba ka bana furakɛra Ashura yi la mais a ma furakɛ ten dɛ ayi a dama kelen a Bayisu de ayiwa a ma furakɛ ten dɛ ayi a ma kɛ ten Moriya de ye Ayuba furakɛ Moriya Bayisu de i da maga la bi an ka lafiya e b'a ɲɛdɔn Moriya jumɛn Ayuba ko iznada rabbahu anni masaniya dur wa anta arhamur rahimina Ayuba ye Ala de wele fɔlɔ a ko Ala bana ye ne tɔɔrɔ ka ne Ayuba kɛnɛya ka n ka bana in ta ka bɔ ne kan e de bɛ se k'o kɛ Ala ko Ayuba ye n deli n bɛ n'i jaabi Ala m'a fɔ k'a ka taa ngɔlɔbɛ bulu kari dɛ nka Ala ko a ma dugukolo gosi uru ko dubiri jili kan Ayuba n'i b'a fɛ ka kɛnɛya i sen ci dugu la Ayuba ye a sen talon ci dugu la o yɔrɔ bɛ ji bɔra yɔrɔ min na Ala ko Ayuba ma ko i min i k'i ko Ayuba y'a min k'a ko bana banna a ma tɔɔrɔ tuguni o tɛ siro ye uru ko dubiri jili kan i sen kɛ ka dugu gosi Ayuba ye dusu gosi kɔrɔna aya de do dɛ ji bɔra min kɛ Ala ko haza mughtasalun baridun wa sharab nin ji i min i k'i ko Ayuba y'a min k'a ko a ma bana tuguni bana sidɔnbali bi mɔgɔ min na i bi aya in sɛbɛn uru ko dubiri jili kan haza mughtasalun baridun wa sharab a sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 19 bana min ma sidɔn fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔw t'a dɔn nka ni mɔgɔw y'a dɔn u ti kulonga la i y'o fɛn dɔn wa sununkun ɲamando kɛ danfɛn bɛɛ bolofɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o de ye ɲamando ye Allahu akbar ha morikɛ ni hakili i janto ɲamando mɛ ɲɛdɔn na dɛ i bɛ nin ɲɛdɔn ayiwa kelen n'u y'i siri min y'i siri a ka sɔgɔmana fura o bɛ taa bila yɔrɔ jumɛn walahi ɲamanton na ɲamando tɛ siga t'a la o kumana e ka ɲamando ɲini ɲamanton m'a ɲini dɛ i ka aya in ka nasi kan c'est à dire i ka nasi nin kɛ ɲamanton kala buruburu kan siga t'a la kala buruburu
a fɔ ala ye ayuba furakɛ cogo min na ne furakɛ ten wallahi Bayusude nin don e k'i ko n'o ye siga t'a la siɲɛ 7 Allahu akbar o kɛra diɲɛ na bana o bana ye i bɛ ala jɔyɔrɔ dɔ la Bayusude late ayiwa sababu ye tiɲɛ ye dɛ wallahi jɛlen don ala kun bɛ se ka ayuba furakɛ kun faya kun wallahi late a ma da kun faya kun na wa wallahi o kɛra nka ko ji min bɔlen filɛ ji in ta i k'a min i k'a ko o tuma kabini fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye Bayusude nin don an ma hakili to nin ma late tuma ala y'o tɔɔrɔ ta ka bɔ o kan asura yi la yarabi ala k'an ka tɔɔrɔ bɔ an kan na وأخرج يونس من بطن الحوت بعد 40 يوما يوم عاشوراء Bayusude yunusa jɛgɛ kun y'a kunu wallahi k'a kunu jɛgɛ ayiwa dɔw ko tile 40 a y'o de kɛ jɛgɛ kɔnɔ wallahi tuma jɛgɛ funteni ye a mɔ c'est-à-dire k'a kolo magaya i b'a fɔ denmisɛnnin fitinin wallahi fana tɛ a kɛra ten ala y'o bɔ jɛgɛ kɔnɔ asura yi la Allahu akbar nka a ma bɔ a kɔnɔ ten dɛ ayi Bayusude i da maga la su in na ka di dɛ ayiwa a ye koni dɔ de kɛ siga t'a la e b'o ɲɛfɔ tan o koni ye jumɛn ye ala wele bali Bayusude a da ma tɛmɛ san a ko cogo di la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina Bayusude a to dun ka dun ko bi yan bi dɛ a y'o de fɔ k'a to jɛgɛ kɔnɔ wallahi mawuli ala ko nin kumakan in ka bon siga t'a la fana tɛ kɛra ten yunusa a tant que i ye nin bɔ i da tɔɔrɔ mana gɛlɛya cogo cogo ne ala fana ye layidu d'i ma n b'i bɔ tɔɔrɔ la ala fana tɛ Bayusude o de la ala b'a fɔ ko falawla annahu kana minal musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yubasun Allahu akbar a konate n bɛ fɛ ka mun fɔ ko ne ala kalira ni yunusa kuma subhanallahi fɔ n'o ye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina a ko ne kalila n'a kuma nin fɔ a kun b'a si kɛ jɛgɛ kɔnɔ a kiratɔ Allahu akbar Bayusude e b'a ɲɛdɔn koyi a ye nin fɔ yɔrɔ min na an karamɔgɔ jɛgɛ sina k'a fɔɔnɔ siga t'a la mawuli a ye nin kumakan in fɔ bali kɛra la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina a ye nin fɔ siɲɛ 1 dɔrɔn ala ko ɲi bɔ tɔɔrɔ la Allahu akbar kɛra Bayusude kɛnɛ kan ŋɔni jɛgɛ y'a fɔɔnɔ siga t'a la mawuli lebu ma ɲi wallahi a ma ɲi kira de don a ye tile 40 de kɛ jɛgɛ kɔnɔ a farikolo mɔna a kolo kɛra komi denmisɛnnin kolo o tuma jɛgɛ y'a fɔɔnɔ a lakolo de binna wallahi a lebuli ma diya ala ye ayi ma diya ye yunusa jɛgɛ y'a fɔɔnɔ yɔrɔ min na ala sina ka jiri dɔ falen o yɔrɔ bɛɛ Bayusude o jiri in tɔgɔ d'an ma sa ayiwa jiri nin ye je de ye Allahu akbar nge b'a ɲɛdɔn kelen kelen shajaratu yaqtin yunusa da yɔrɔ min na dɔrɔn je falera Allahu akbar jebulu de ye yunusa sutura a kɛra ten a tɛ a ye don Google kɔnɔ dɛ a ka je gosi ka lajɛ ta je kelen kelen a bɛ se bana 70 ma Allahu akbar ala y'o barika don je la parce que je ye kira dɔ sutura je ye barika sɔrɔ n'o ye wallahi Bayusude an furakɛ o de la ni aya in n'i ye jogo kelen kɛ ni aya nin ye i b'a kɛ dibifin na surtout su in na ani sini wallahi kurate a d'a ma kelen kelen Bayusude ayiwa mobili tile mana caya cogo o cogo n'i b'a boli tile joli de b'a boli kelen
so tile mana caya cogo cogo n'i b'a yɛlɛ tile joli de bɛ don gokoro la o kumana a fɔ Ala ne bɛ degun min na anw ka jamana bɛ tɔɔrɔ min na juru min bɛ ne na sosɔrɔbaliya hami min bɛ ne na furuko hami min bɛ ne na Ala foyi tɛ se ka ne bɔ a degun na fɔ e kelen. Allahu akbar. Morikɛ ni ko dɔn a dan ma kelen kelen an bɛ k'i lamɛn o. I b'a fɔ Allahu akbar. N'i ye Fatiha kalan Ala ni min y'a ta juguman kama Ala kana barika don a la. Amin. Nka n bɛ n yɛrɛ ɲini Ala k'an ka jamana juguw ta cɛ ni mun y'a ta o kama Ala kana to baara in ka dafa dɛ o mago ɲɛ. N'i ye Fatiha kalan La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin I b'a wurudi siɲɛ 100 I jɔlen n'i kinbiri minɛ I b'a wurudi 100 n'i wulila k'i jɔ sami Allahu liman hamdahu I b'a wurudi 100 o jɔlen o tɛ 300 ya n'i tɛ da dugu la 100 n'i tɛ bɔ dugu la 100 n'i y'a da dugu la tuguni 100 n'i wulila k'i sigi 100 o joli 700 sanfara ye joli dugufara ye joli Alikaba bɛ tawafu siɲɛ joli semaine yɛrɛ ye don joli kira min ka bon ni diɲɛ bɛɛ ye o kira ye den joli sɔrɔ lahara maa joli bɛ jɔ larusi suma na o 7 bonya kama ni dugu jɛra walima n'i tilara dɔrɔn sin ka je dafara ci sin ka je cɛci I ye je in dun o bɛ i y'a di mɔgɔ dɔ ma o je in kɔni cɛci I ye je cɛci min na san wɛrɛ la Asura I t'o hami sɔrɔ I la. Allahu akbar Konate Asura I ka bon o de la ni mɔgɔ min y'a bolo da yatimɛ kunkolo la su in na walima sini siden kelen o siden kelen b'a kunkolo la a bɛ baraji 1000 barika 1000 mais boloda kunkolo la dama tɛ silamɛya t'i jɔ dɔrɔmɛ 1 bɛ mɔgɔ min bolo n'o sera k'o di yatimɛ dɔ ma walima ka hinɛ dɔ la ou bien n'o si t'i bolo bolo da kunkolo la dɔrɔn Ala ko nin fa tɛ Ala k'i balo o hinɛ ɲɔgɔnna ko don n'o tɛ milieu b'i kunna ka t'i bolo da waliden kunkolo la o ko tɛ n b'a bɔ n kunkolo la dɛ terima faamu de aw bɛ hakɛ to an fa Sekinɛ Jawara ale sera ka ban an bɛ sira d'a ma ale bɛna dugawu kɛ an mago tun bɛ su in na bonya de la ka jira mɔgɔw la k'a fɔ dugawu jaabi de don nka sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ janbugu la sa Ala y'a ka kiraw kisi ni hasbunallahu min ye k'a wurudi jamana tɔgɔ la Ala ka jamanaw basigi n'a ye Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Usayi Jawara sira ka ban an bɛ sira d'a ma an marabagaw ko an ka baara in jɔ 0 heure o la an b'a ɲɔngiriya Ala ka an sago d'a ma hali bi Ala ka jamana basigi ɲɔgɔn faga ni bɛnbaliya min b'a kɔnɔ su in na bonya kama yarabi Ala k'a ban Ala k'o kɛ kira bonya kama salli ala o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ an karamɔgɔ Elhaji Sekinɛ Jawara ale ye dakurunya 2 bilasirali kɛ fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an olu seereya ɲɔgɔn fɛ Amaden muminu Amaden nabaw masatereni ka bisu in na Asura belebele o su in na an bɛ bɛɛ fo silamɛya folikan na o de ye assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ naba bɛɛ fo dugutigi minnu bɛ yan maire minnu bɛ yan faama minnu bɛ yan sécurité minnu bɛ yan média mɔgɔw télévision so mɔgɔw minnu b'u ta téléphone na aw bɛ ka foli bɛ yan o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ minnu bɛ yan alimami minnu bɛ yan aw ka foli bɛ yan o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ a Sheikh Mamadu Konate
a balima minnu bɛ yan a kɔrɔ minnu bɛ yan a dɔgɔ minnu bɛ yan muso ni denw sigiɲɔgɔnw kalandenw kanubaw aw bɛɛ ka foli bɛ kɛnɛ kan ye o kɔfɛ sa su in na a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ ani groupement ɲɛmɔgɔ a ko ni nana n ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin aw ma a ka kalanden Cheikh Mamadu Konate ko k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn k'a barikada a ka duwawudenya ale Haidara y'a garanti hali n'ale bɛ jamana kɔ kan Konate bɛ taga ni boɲaw ye k'a k'a kɔfɛ jɛgɛ belebelew a bɛ t'o d'a ma su in na ne yɛrɛ ka jɛgɛ belebele ye sɔrɔ n ka so bi ne y'o kɛ n ka sunakari ye ani n ka surafana Konate an b'a fɔ a ɲɛna a k'a timinandiya a k'a jija man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizalami lil abid ni min ye ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ ye n'i ye juguman kɛ i b'a k'i yɛrɛ de la ala t'a ka jɔsi tɔɲɔ a bɔra yan ɲina ka taa Gambi ka wajuliw kɛ yen ka jamanaden ɲumanya don olu hakili la ye olu natɔla olu ye 100,000 d'a ma k'a ka taa di sɔrɔsiw ma a yɛrɛ nalen a ye 80,000 fara kan ka dafa 1,000,000 ka ne yɛrɛ da kan an ka taa état major la ka taa 1,000,000 di sɔrɔsiw ma ko k'o kɛ sɔrɔsiw ka bolomafara ye k'a yira k'a fɔ jamanadenw b'u kɔ olu fana nisɔndiyalen olu ye médaille belebeleba di ne ma ko n k'a d'a ma an y'o médaille di a ma n'i y'a ye i b'a fɔ ko sanu fa bɛ yɛlɛmu yɛlɛmu o la an b'a fɔ a ye hali bi a k'a cɛsiri denmisɛnnin de don a m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ a kana kɔfilɛ kuma min b'a da n'o ye yafa ye a ka yafa bɛɛ lajɛlen ma an baden Cherif la TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Cherif la TV la waati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Ɲamakɔrɔ masa tɛrɛn na an karamɔgɔ Elhaji Sɛki Mamadu Konate Fayida Morikɛ laadala Ashura su a bɛ wajuli kɛnɛ min sigi nin tun y'an ye o kɛnɛ kan Ɲamakɔrɔ masa tɛrɛn na an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ dugawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ka kumakan ninnu waleya san caman Ashura o bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne ni aw la k'a ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira na salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum wa barakallahu fikum tinya wili la hangalo ndisega tinya wili la fala ka